An balimaw ani ɲankuma bi kibaran b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko kunungo ni o ye alamisa don ye ale kɔni kɛra don cɛjugu ye an ka jamana kɔnɔ k'a d'a kan kɔni maa 40 bɔɲɔgɔn kɔni olu ni tora walejugu tabaw kɔni ka kow la n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu kɔni sara olu kɔni sɔrɔla o kɛra bonni de ni ale bɛ Mopti mara la ye civil dɔw kɔni ka mobili o kɔni yɛlɛla mine dɔ kan o mine explosion kɔfɛ kɔni maa 26 olu kɔni ni tora a la a yirala k'a fɔ kɔni ko ni maa minnu sara ko musow b'a la ale ni denmisɛnninw ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ ko du kelen maa 7 bɛɛ tun bɛ maa minnu tanyana nin walejugu in na o tɛmɛnen kɔ bɔ yen an ka finitigiw fana y'a jira k'a fɔ kɔni ko walejugu tabaw kɔni ma olu fana to yen k'a d'a kan min ye attaque 2 ye o kɔni kɛra ka ɲɛsin olu ma attaque fɔlɔ kɔni o kɛra Ngomakura o kɔni kɛra ni fɛn min ye o de ye mugujugu min kɔni bɛ fili ka taa bin yɔrɔ la ni ale bɛ wele ko mortier an ka finitigiw kɔni y'a jira ko o fɔlɔ in kɔni ko o ma tiɲɛni kɛ nka ko filanan ni o kɛra Yuwaru yen kɔni tiɲɛni kɛra yen kosɛbɛ k'a d'a kan kɔni an ka finitigi 2 kɔni ni tora o attaque la an ka finitigiw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nka kɛra bamacijuguw kɔni ka ɲɛkumu kan ko k'a d'a kan ko olu ka maajuguw ka mɔgɔ 7 ko u kɔni sera ka olu faga ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ aw ka tulomajɔ la